an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la setuma bi alamisa ye alamisa bɛna bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avril kalo dɔ bi o tile 14 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an b'a lɔn k'a fɔ bi ale tile 13 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san dɔ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo surasiw ka kunnafonidiso an b'a lɔn k'a fɔ ɲɛmaayasow u ye bataki kɛ kunungo baara minnu kɛra ka se k'u da don olu la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabagaw ka wulikajɔ fɛ u y'u tɛgɛ da maa dɔw kan mura gɛlɛya kɔfɛ wulikajɔ talen bɛ ka ɲɛsin maaw ma o yɔrɔw la jadwala tigilamaw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye faraɲɔgɔnba dɔ ye o kɛra an ka jamana maa ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se dɔnyɛnakaw ma u bɛ se k'u tɛgɛ da takunda kelen cogo min na Mali ka wulikajɔ bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ka kunnafonidiso n'i y'a sɔrɔ Juripa ye o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ kolonɛli Sulemani Danbele ale ye bataki kɛ kunungo o bataki kɔnɔna na a da sira ma k'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔbaw bɛ sen na nin waati laban ninnu kɔnɔna na jamana lakanabaw fɛ nka o yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ o ye fafakaw fɛ yen k'olu ye wulikajɔ kɛ bagan 27 ka se ka tɛgɛ da olu kan o kɔfɛ u ka i ka dɔn k'a fɔ pɔmi bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye wabariya ye o yɔrɔw la k'u tilala ka taji bariko dɔ n'i y'a sɔrɔ k'o minɛ an b'a ladan k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ siganama dɔw ka se ka fɛɛrɛ balele tigɛ ka se ka dansigi olu ka baaraw la a ka kɔrɔfɔw la a y'a yɛrɛ k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ murakaw fɛ yen wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra kabini sangaja jamana lakanabaw fɛ ko kunnafoniw bɛ ka d'u ma hali bi k'a fɔ ko jadwala tigilamaw b'a la ka se ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ dankari maa dɔw la u bɛ wulikajɔ la o yɔrɔw la nka kɛ kɔnw ɲɛ min ka dɔn k'a fɔ tarata don sufɛla fɛ u ka mɛrika danga a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɛba ninnu ale min tun bɛ n'ale ye dantigɛli yɛrɛ kɛ wulikajɔ ninnu kɛlen ko jadwala tigilamaw tilala ka taa ale minɛ ka fara maa wɛrɛ kan o yɔrɔw la yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'Ala sɔnna ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na u bɛ ka wulikajɔw kɛ wulikajɔw tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka fasodenw lafiya o baara min kalifalen mun ma k'u bɛ k'o kɛ a yɛrɛ k'a fɔ a ka bataki in kɔnɔna na ko kura n'i ye jite minɛ Iwarukaw fɛ yen k'u ye wulikajɔ kɛ ko k'u tɛgɛ da waleyajugu kɛba dɔw kan ka tila ka fɛn caman bɔ si olu la n'o dɔw tun ye ka dɔn k'a fɔ jagaw ye u kɛlen tun bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma jaga minnu nɔfɛ ka se k'olu dɔw minɛ na ka fɛɛrɛ balele tigɛ hali bi fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na o baara kɔni k'o y'a kunba de ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ bataki in kɔnɔna na tuguni min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn k'a fɔ Jabali marabolo kɔnɔna na k'i ka dɔn k'u y'u tɛgɛ da siganama maa 5 bɔɲango kan o siganama maa 5 min n'i y'a sɔrɔ olu minɛn'u fɛ ko Alimani jamana maa 7 ɲɔgɔnna b'o la cɛ 2 ni muso 1 olu minɛni mun kɛra i ka dɔn k'olu na sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ baara la o yɔrɔw la yen minnu bɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a la ka sɛnɛ yiriwali baaraw ka se k'olu yakubaya Jabali marabolo kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ balele tigɛ olu kɔni minɛna ni kuru bila ka na Bamakɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka taali kɔnɔna na ko maa kun tɛ maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u saralen don maa min na ka taa o de kama lakanabagaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔni sen fɛ taa seri ka dɔn k'a fɔ bolo dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛsɛfɛsɛliw bɛ sen hali bi fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka tigɛ ka ɲɛsin basigi ma o y'a kunba de ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ko kura n'i ye buyaki wɛrɛ yɔrɔw lajɛ wulikajɔ min tun kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra buyaki wɛrɛ ale ni cɛnjanbuguniɲɔgɔn cɛ ko sen fɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra lakanabagaw ye wulikajɔ kɛ ka taa ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra ko maa 2 bɔɲango ko i ka dɔn olu minɛnen bɛ i ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw ka ta ka ɲɛsin olu ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko kun kelen min b'a la bi jamana in ka basigi ni lafiya ni Ala sɔnna ma o baara kɔni u tɛn'u tɔ to wa u bɛ ka fɛɛrɛ balele tigɛ anw ka jamana basigi na lafiya u bɛna sabati sira o sira fɛ ko ni Ala sɔnna ma o baaraw u b'olu sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi Ala la Mali basigi na lafiya Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ kunungo Alimani jamana olu ka minisiri bɛ don ɲɛsinnen u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma o minisiri ni an ka jamana ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye kolonɛli Asimi Goyita olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a da sera ma fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ u kan ka ta ka ɲɛsin Mali ni Alimani jamana kɛ ɲɛtaa ma a y'i da to olu kumaw la o sen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ
ko n'ala sɔrɔ min ye aliman jamana ye kabini kumajaw ni mali bɛ ɲɔgɔn bolo jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na o waati kelen an bɛ don min ko bi ko kelen o de bi sen kan a ka kɔrɔfɔ la a da sera ma min ye fɛɛrɛw ye min ye mali ka ɲɛta ye ni ala sɔnna ma o baara kɔni u bɛ n'u cɛsiri o fɛ nka min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen kɛra n'i y'a sɔrɔ finitigiw ka baaraɲɔgɔnya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye EUTM ye o baara min tun bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ an n'u cɛ ko aliman jamana bɛna sɔ minɛ o la fɔlɔ nka a y'a yira k'a fɔ aliman jamana ka bɛ baara minnu kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ni ala sɔnna ma minisiri ka hukumu kɔnɔna na k'u ka baaraw bɛ taa o kadara de kɔnɔna na a ye fɛn min fɔ ko hali bi a bɛ fɛɛrɛ min tigɛ an ka jamana basigi lafiya ko fɛɛrɛ bali ka se ka kɛ ka se k'o ko sigi sen kan an ka jamana ɲɛma n'i y'a sɔrɔ kolonɛli Asimi Goyita ye ale ka kumaw kɔni taara k'a yira la k'a fɔ fɛn fɛn fɛɛrɛ y'ale bi u k'o tigɛ u ni mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka yakubaya cogo min na a y'a yira k'a fɔ n'ala sɔnna ma ko irisila jamana o dɛmɛɲɔgɔnya min kuma bɛ ka fɔ ko irisila jamana ani mali de bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka se ka baara kɛ wa an labɛnnen bɛ hali bi baaraɲɔgɔnyaw kɔnɔna na mali ka basigi e ka dɔn k'o bɛ saba sira o sira fɛ jamanatigi da ser'o ma nka kuma min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ u ka sigikafɔ in bɛ kɛ waati min na ni ka se k'o kun cɛ kunnafoniw na e ka dɔn n'i y'a nakun yɛrɛ jateminɛ maa caman ka fɔ la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ b'a la nka min ka maa saba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ minɛnen bɛ an ka jamana lakanabaaw fɛ nin waati in na ko da bɛna se o kumaw ma walima i ka dɔn k'a fɔ o bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ kumaɲɔgɔnya wɛrɛ y'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛn min fɔ min dakari jamana fila in na basigi ni lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ an ka minisiriw ka lajɛrɛ min bɛ kɛ n'o ye conseil des ministres ye o tɛmɛnen in na u ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko minizan kulubali n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka maraka kungo ale fa b'a la o mɛri n'i y'a sɔrɔ o ye Mamadu Tarawele k'a yira k'a fɔ ale kɔni ale tɛgɛ bɔra baara la o sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 o ɲagili kɔfɛ k'i ka dɔn k'a tɛgɛ kora ka bɔ baara la n'o tun ye a suspension n'o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ ka se k'a ka baaraw sudoro o kɔfɛ k'u y'a tɛgɛ ko ka bɔ baara la maa caman yɛrɛ k'a fɔ mara ninnu kɔnɔna na kulu sigilen tun bɛ nin kan k'o sɔrɔ kɛ kabini kumaja ko gɛlɛyaw kɔni tun bɛ mɛri nɔfɛ kosɛbɛ dɔw ka fɔ la ko politiko gɛlɛya don dɔw ka fɔ la ko wulikajɔ minnu tun bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya mara kɔnɔna na ko mɛri yɛrɛ de ka wulikajɔw ko wajibi de tun ye nin bɛɛ bɛ k'i ta fɔ ɲininkaliw taara an fɛ ka ɲɛ sama a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛna kuma t'ale fɛ jamana ye min kɛ o ka ɲi ni jamana y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen nka ale kɔni bɛ min fɔ a fɔra ko 3 mois ni o ye kalo 3 ɲagili kɔfɛ ale m'o ye a m'o papier ale tun kan ka sɛbɛnfura sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ n'o kɔrɔ ye k'a fɔ suspension min bɛ yen n'o fɔra kalo 3 ale m'o ye ale m'o kunnafoni mɛn nka ni faso ye min kɛ o ka ɲi nin baara min fɔlen filɛ nin ye ka kɛ faso fɛ ale bɛ faso fo a ka sariya nɔfɛ faso mana min kɛ o ka ɲi kuma kɔrɔbɔrɔ tɛ dɔ ye ko minizan kulubali kɔni a mɛri n'o ye Mamadu Tarawele ale tɛgɛ kora ka bɔ mɛri la nin manda in tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen o hukumu kelen kɔnɔna na banginedakaw ko k'olu kamana gana kosɛbɛ kɛ olu de sigilen tun b'a kan kabini kuma jan olu hakili kɔnna k'a fɔ banginedakaw ka mɛri n'o ye saliya ye kabini sangaja ale kɔni bɛna k'a kɛ kasoladen ka taa waati jan kɛ ka tila ka segin ka na nin waati in a bɛ minɛni min na u y'a yira k'a fɔ k'u y'a don kaso la san 5 bɔjanko o b'a yira k'a fɔ kaso min kɔni b'a kunna mɛrɛ kɔni a bɛ kɛ so ye k'o dulon n'a fɔra k'o bɛ sen a yɛrɛ pouvoir demander o n'a tabalilen kɔnɔna na tabɔndɛ sibɔndɛ o waati kelen de kɔnɔ hali bi olu sigilen b'a kan fɛn fɛn fɛɛrɛ de ni jamana marabaaw sariya talenw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin kɛra saliya n'ale bɔra i ka dɔn k'a fɔ mɛrɛ la walima mɛrɛ tiɲɛna ale bolo ale ka parti o de kan ka kɛ mɛrɛ ale bi musolaka dɔ de bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o de kan ka kɛ mɛrɛ ale bi nka mɛrɛ kɔni a tande ka taa olu ka bolo kan hali bi a kɔni kelen bɛ dangan min bɛ ka mairie kalifaw ma buwati ka k'o kɔnɔ fiyewu wa nin y'a siɲɛ joli o de b'a la ka kɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ minisiri min bɛ nin ko kunna ka taa se bi maa ɲɛmaw ma nin n'a ɲɔgɔnnaw la sariya talenw don bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'a ma ɲɛ k'a fɔ communiste ta misala la o kɛra tuma min na mɛri tɛgɛ kora ka bɔ baara la a yɛrɛ ka parti min bɛ d'ale ka lisi kɛcogo la o de bɛna kɛ mɛri nka bangedata ko kɛlen b'a damana ko ye jamana ɲɛma n'u ma fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka nin jateminɛ a dɔ bɛ la k'i ka dɔn k'a bɛ kɛ dabaliban ko ye sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na population fɛɛrɛ kuma kolomara tɛ dɔ bi u k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min ye mɛriba n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale kɔni ka fanga dulonna walima n'a sɔrɔ hali bi ni fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ n'o bɛ segin ka na u b'o faamuya nka olu ta kɔni kelen bɛ u ta don ko yɔrɔ min na ka taa u ja yen nɔ kuma kolomara tɛ dɔ ye a fɔlen bɛ cogo min na n'olu ka lajɛli la n'i y'a jateminɛ ko kelenw tɛra an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ni hakilisigi ye ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔ na duwanɲɛw olu n'an kɛ maa ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye Modibo Kone u ye lajɛrɛ minnu kɛ lajɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye an ka Modibo Kone lamɛn. jamana mun yɛrɛ ka danfara ka ca ni Mali ta o ye République démocratique du Congo n'o ta ye 9 ye bon kungo fɛn fɛn b'an da la n'o ye lakana fanfɛla ye n'i y'a jateminɛ o ye a danfara ko ye parce que an ka danfara a kɛ i n'a fɔ so bɛ mɔgɔ min bolo kogo tɛ so min na i bɛ fɛ k'i lakana kogo ye lakana miirina fɔlɔ ye
Donc ni stratégie kun bay moy pour que an abo ni gelen ko nala ni ko frontière pour que dokabo la kana bayani fenna fo téléphone ka tike pour que population mun be fa fla la an chifla kam mi ko bo trafic mu a chamami we don trafic là parce que tu vas arrêter ambalora ka foni tu es morbo kone ni tu ale kanye ma promora te dore de uni douane fere pela ile ka siga tige danje mayro basigi ni lafia bisika nga jamana soro chugo mina soro kula la kana kolo ya kumba de douane na kaw ulu bisika ubara ya kwa chugo mina medugo kala ka keti nambora ye mi esiante kona na kulumbe no luga bara nyesne la fasa erema o nyema e mengoro kane ulu wula kujo gela munu be nia sunu kera ni watilama nuna katamura yoro ula o senfe udasira kuma chama ma mengoro kane kuma me fo jamana yere bilamaka angalame fanga me jamana fana be wonde ko na bulu ni ka kanta ijago yala ajaru ye ka be kanta ma jo ye ka be kanta o ta fe da ngo te fo jo gambe dini me to dore te wi an na bulu ka amma fe de ka kanta amma ka jamana fana ya ma na kanta se ka na tata mulu ben na ndo me wuli ka ta fara ko jamana ko bulu be ka sigi ko papier to lugulu olu be tla kana fara tingere olu na fara ko lugulu de tourner ko marfata wisi o balema o kama o ko lukele ni hakili da ya dai wi anga militin sa anga milibaliya indabla anga nyeshi anya ka jamana development jamana se ka development payment pour que pekana fo wi ka andemele ko so ne faman mun na le yambi ba fede kana auna au ka sura shu de kalfa nyoma au ka jantu nyona jantu nyona ko ka dunne aya famu na ba jantu nyona akachala pepebena ni penana pebena sangele samfla ya malabe fla hayro mema bara mi mina ke mana wona mina amalora ka foni tu défense ukrainienne la fasa o nyema so mimbe ukrainienne sente ko na o manyema mengoro kane wi afatuko mina ndo nyogola ka satambla nyogola jamana embassy na la fiala ko sabati nambora e bibina jare wala tigilama ko ni kado ka fo buto ga yero ni yoro kamini murata ngoni ngera ko ngelebe bi yoro ni yoro ubi gelata ni kanyesi mauma ambalora ka fo bi ka franyonga ko ni ko lu laben ko bado be ngo mimbe ni ya soro mara chama be ulu bagandigo be nyon soro yi ni wati laban ngona ko jare wala tikilama utalime daga sigi udala iya saka ni peretike dama bagari jalobe ambalo nega ni wati na kabo matumu ale banye fanye angalame bugari jalo matumu bagari jalo aye kuna foni soro ko ni wati laban ngona ko jare wala tikilama ukeleme ka daga kurado aka mara kono la ekeren na yoro na wele ko kale ku keleme ka sunati ga mawnyene kata maw koliye ko foga bagan jaga wajibi bo tiendwa de do baga mugo toro de kamina juro fo matumu fo sharo abaga bago mtatli maga yorena donc c'est ça unamo e poser ko fo ke jaka de gabo ajaria majayu na emotion fio mingedi wi ugo mne ga mishuro bitanu wi ni marfoni fen teju kelegamina teju debe no sadira ko dante mene de ko tasoro du bado be no mogota mogo ulu jema mishi damadon na farago o jaga katla katabo adopta be mogo kile rega mishi midla tama o mishi mana jawdro bo de mina kata ko jaga ko kwa kasro jaga ko te bengande do kwa ubuga ke yoro munu na yalma uyere de ubiyewa udugulen tayere ube yoro mina sesa oni mishi gano de nyagamne do o kele liki fanaka gele ko sebe kamina juro katabla fo sharo o bega mishu de tatle maka yoro nay ngo kulumba do do abega mishu tatle maka dumne de be no ni yente fana ni itara bogo en fa ko be bogo sen ko jugo kwa wati do ngara la ere fama huntara munumuni kara de pe salo dugu do be akrefe no udana o yoro na ka sakinga uma do tun kono kwa obi munde kanga ke mo no nga kele ka boyore na sino no ma kele ka boyore na prema man ko de abe jadi sude wo neni nyono do kelela ma bu chaya do ba foko mali soro sutara baga ngena uma ore ko songu u kele modi parce que oni baga ngena o nyagamine do ko sebe oni sameda na baga ndigi bebe boko jetsu ni era da be sameda tu ko nanai bagar jalo do ba foko surasu bala ka baga au ga shiama no e flawe mo ka na kuma infoni abe manana kan dugu chawan chira ka teme mashima mo ko makameo fla dugu chira bongona dugu chira dongono dugu chira mashima mo kuma kame o me sesa soroshi wile kelefe le damado dron jebe wile ka joko o bega baga floma ko kele ka fa bega fote ka jamana to ko chen ko no te fo te ka baga mashima te ka baga flashima soroshi bo ko baraka normal yere dira ne re fly ne jomo jalo fly kondo ne re fly ne fa be mba jalo mfa jalo ni re jalo chen be fo soroshi te ka baga floma bega fa fengele jere sudido comme ne kele chanu bolo ta soro bna do du kana kono nyame civil la ba soro ubura kele kono ute
jadisiya sawura la bilen mais an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn sɔrɔsiw b'u ka baara la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka wuli bi k'u bɛ jamana in tɔgɔ tiɲɛ a si tɛ jamana in ye nka u bɛɛ bɛ malo parce que an ka dugawu bɛ jamana in ɲɛ su ani tile mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ jamana in coro ala k'a tigi coro ka jamana in labɔ dingɛ kɔnɔ maliyɛnw ka dugawu de jaabira o de y'a to sɔrɔsiw ka se sɔrɔ sisan mɔgɔ hakɛ min sara kɛlɛ na ni ala tɛ mɔgɔ si t'a da dɔn mais maa si mɛ diɲɛ maa si kumakan mɛn k'a fɔ k'a donna ta a bɔra ta c'est à dire u tɛ fɛ kɛlɛ yɛrɛ de ka ban quoi an kɔni bɛ dugawu ka sɔrɔsiw u bɛ baara min na u kana mɔgɔ lamɛn u ka tɛmɛ n'u ka baara ye fantanw ɲɛji bɔra fantanw ye dugawu min don o dugawu de jaabira o de y'a to sɔrɔsiw bɛ ka se sɔrɔ fasoden ɲuman bɛɛ bɛ ka dugawu don sɔrɔsiw wa dugawu bɛ minɛ fana jafa de don ala k'an bɔ jafa in kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka fɛ a bɛɛ jarisiw de filako tɛ foyi ko tɛ n b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ vraiment depuis a ka gɛlɛn an b'i ka kibaruya lamɛn fo ka na se bi ma an b'i ka kibaruya lamɛn e kɛnɛ malidenw jigi de ala ka kɛ i yɛrɛ jigi diɲɛ ni lahara jamana in ala k'a basigi ala k'a suma ala ka jamana in jugu bɛɛ malo an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Bokar Jalo y'a fɔ cogo min na jamana in yarabi ala ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na Mali ka bila siratigɛ jɛlen kelen kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ nin yɔrɔ ninnu ka se k'u mɔmɔ n'o kɛra basigi min n'an kun b'o kan u bɛ sira sɔrɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye buyaki wɛrɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na bi kan ka bɛn a dɔ furancɛ kelen bonyanko ma wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ye ma n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra buyaki wɛrɛ yɛrɛ ka taa se cɛcanbukaw fɛ gɛlɛya min donna ye n'a kɛra so ye ma naani olu ni tora ma segin k'olu jɔgin o sen fɛ bɛɛ y'i ta fɔ dozo ɲɛman bɛ n'i y'a sɔrɔ sinali ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka denmisɛnninw de bɔra k'u bɛ taa orange money ka taa i ka dɔn k'a fɔ wari ta k'o kɛra min kan ko cɛcanbukaw de y'u kunbɛn ko f'u k'u ɲɛnama minɛ ko denmisɛnninw ni marifa kudo k'u dɛsɛlen i ka dɔn k'o de kama u ye marifa ci min i ka dɔn k'a fɔ cɛcanbukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'o kuma min fɔra k'o sababa tɛ ko i ka dɔn k'u ye wulikajɔ de kɛ olu kun taara faamaw fɛ ɲɔnɔ ka taa u dantigɛ k'a fɔ ko buyaki wɛrɛ bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma k'u natɔ la k'u ye kunbɛli ta ka ɲɛ suma bɛɛ y'i ta fɔ masarazanakaw dɔ b'an bolo nin waati na ale yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ani ale ko k'ale bi sinali n'a ka maaw k'olu jalaki an k'a lamɛn. Amadu Jango ne bɔ masana sanna mankan in kɛra cogoya mun ya ninnu kɔni bɛɛ na ninnu ka dɔrɔn jakusa an ka dɔ fɛn na ni a man di ɲɛ wa. jɔn bɛna jɔn kan. tilali ninnu o bɛɛ na cɛnbukaw de kan nin ta fɔlɔ ye ala o mawula ka ba minɛ ka t'o kantigɛ wa k'o ye cɛnbuka ye buya wɛrɛkaw de y'a minɛ k'a fa fɛrɛ bɛ o tɔgɔ Fuseni o y'o minɛ ka t'o fa. a dalilu b'i bolo wa. a dalilu bɛ n bolo hali ne yɛrɛ kalimakɛ dɔ minɛ na yen nɔ k'a fa a tɔgɔ ye Umaru buya wɛrɛ la o y'a minɛ k'a fa yen nɔ a ka malo bɛ magasan kɔnɔ bɔrɛ 100 ni bɔrɛ 50 a kun bɛ n datugumanakaw ka magasan kɔnɔ u y'o minɛ k'o bɛ taa malo bɔ ka taa feere. tilali ni mɔgɔ ninnu u bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile. tilali ni mɔgɔ jumɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ. ni minnu bɛ kungo kɔnɔ a bɛ maa minnu wele u taara nin fɛ u bɔra nin fɛ u bɛɛ bɛ yan nɔ ni donso bɔra ale de b'u wele k'a f'u ye u bɔra nin fɛ u bɔra nin fɛ a den kana ta a den si kana ta. ni jɛnw bɔra ale de bɛ weleli kɛ. ni donso ninnu bɔra fan o fan ale de bɛ weleli kɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw wele k'a f'u ye ko u bɔra nin fɛ ka taa. jɔnw de bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw wele ka donsow ka position ɲɛ f'u ye. tilali kelen kelen yɛrɛ de a b'a wele ani kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ baara kɛ est ce que a den delila ka sɔrɔ ko in na bani. a ye ko in jateminɛ kosɛbɛ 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 an bɛ baara kɛ comme tout de la walahi politique don. ani Johnson baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. tilali min bɛ yen n'o ye donso ɲɛmaa ye buyaki wɛrɛ la. mun y'a sɔrɔ den si ma sɔrɔ kɛlɛ ninnu na. n b'a den ninnu de tori ka bɔ kɔfɛ ka sɔrɔ ka tɔn ninnu siw ka bila. fulakɛ e ko k'e ka mɔgɔ dɔw bɛ yen ko donso ye gɛlɛya se olu ma e ta ye o mɔnɛ bɔyɔrɔ ye walima i b'a la ka kuma minnu fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don. ne t'a la ka mɔnɛ bɔ ninnu na dɛ ninnu kɔni bagan ninnu na ka ninnu fa k'u bɔnɛ u ni na. perefo dɔ b'i bolo k'a fɔ k'a bɛ to ka jadisiw wele kungo kɔnɔ ka kunnafoni d'u ma wa. a perefo bɛ yen a bɛ maa minnu wele o bɛ yen ani minnu bɛ d'accord kelen na o bɛ yen hali kɔfɛ in na a kun bɔra kuma min fɔ o bɛɛ b'a tulo b'a la. a ka numéro yɛrɛ tun bɛ n bolo numéro de do sisan n'o tun n b'a d'i ma hali ni k'a dɔn ordinateur la k'a lajɛ. ko k'u ka denw kun taara orange money de nɔfɛ. wallahi ni kuɗaɗe b'i bolo ne bɛ se ka n bolo kɔrɔta ka da wallahi o den u ma taa wari nɔfɛ wallahi ni a sɔrɔla o ala kana tile bɛ nafi ninnu bɛ taa minnu fɔ faamaw ye kana o lakana o dɔrɔn de man d'u ye ninnu kɛn bɛ ka sira de da o ye fan bɛɛ fɛ u ti fala tigɛ u ti se b'a minɛ. jɔnni kɛn bɛ ka sira da jɔnni ye u ti fala tigɛ u ti se yɔrɔ si. jɔnsɔn de kɛn bɛ ka baara si da cɛnbukaw ye wallahi u ti se yɔrɔ si. jɔnsɔn ninnu ma yan lakana dɛ jɔnsɔn ninnu fana ye gɛlɛya de se yan o ye gɛlɛya de se yan wallahi billahi o ye gɛlɛya de se yan nɔ. o ka yɔrɔ dabani cikɛlaw b'u ka cikɛ kɛ hali bi an filɛ waati min na sisan jɔgɔ bɛ foro kɔnɔ misiw dɔrɔn de b'a k'a di. aw bɛ yɔrɔ min na bi donsow ka t'olu fɛ walima ka taa jadisiw fɛ aw bɛ jɔnniw ta ka jɔnniw to yen. ne kɔni ɲininka tiɲɛ ka di ala ni ye ɲininka ni ala ye dɛ jɔnsɔn ninnu sisan u ti walimani kɛ o nin ye karisaden a kun t'a la wa nin ye karisaden o b'a la olu ka sira t'o la o walimani t'a la jadisi ninnu yɛrɛ walimani b'a la n'u y'a sɔrɔ n'u minɛ k'i sɛgɛsɛgɛ min ka ɲi o ka sira foyi t'i la biya wɛrɛ kaw dɔw ma minɛ yan na ɲina jɔnsɔn a jadisiw m'u minɛ u m'u bila. mun de nana ni kɛlɛ in y'aw fɛ yen jɔnniw de nana ni kɛlɛ in ye. tiɲɛ ka di ala ye kɛlɛ in daminɛna yɔrɔ min na a daminɛna
fiya o de fame o de tana chakoma do ma fa de mi kene sama mu de mulla o yawa ndina munganga kesisa sango ni kuinga nogoya malala ngoni tanga kesisa ko ngoni kan nogoya yan kadi alaye ni nunu kunye marfa ko ni bila furo ko ni bara jinko fa ko ni bisoro nuye marfa bla jare wala tigalama olu tuna gelata kanye sigida o mayiwa ali kele olu yera baado ni ko ni bena mako jena o marfa bla digma nunu ti hali ngo fuma ambalora ka foni tue Amadou Diallo ye kabo masaradana aya fon tiko mina fɛn basigi lafiya ye o bi sabati mara nun kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ɲini ka basigi an ka jamana kan tɛgɛ to takunda kelen na Mali ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma basigi lafiya o ka sabati n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ min ye siraba bolili kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔbiliw ka taa ni ka segin ye o ma ɲɛmaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya donna jamana kɔnɔ na dɔ farala fɛnw sɔngɔ kan olu yɛrɛ ka dɔ fara bolomafɛnw sɔngɔ o taa ni ka segin kan o kɛra i ka dɔn k'a fɔ hakilila min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o sigira sen kan kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o wele ko MTR o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Yusuf Traoré la ko in kɛra kɛcogo jumɛn de la an ka lamɛn. Depuis waati jan ni ma fili depuis mois de novembre tɛmɛnen min ye gasoil ye a sɔngɔ tun bɛ ka yɛlɛ dɔɔni mais mɔgɔw tɛ jateminɛ k'a la an tun bɛ 110 de la 110 fo kana 12 fo 16 fo kana se 118 ma o kɛra novembre kɔnɔna na ka na bila ɲinɛ 2022 mois de janvier février kɔnɔna na fo mars donc o kɔnɔna na mɔgɔw ma jateminɛ fosi kɛ parce que fɛn ma fara transport sɔngɔ kan mais n'i ye jateminɛ ka bɔ dɔrɔmɛ 10 ani 2 la ou bien dɔrɔmɛ 10 na ka dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 8 yɛlɛla ka essence kan donc o la fɛn dɔw b'an bolo n'an b'a fɔ ma ko marge de manœuvre an ka jatew kɔnɔna na o marge de manœuvre o de ye ka se ka taa o wari ninnu sigiyɔrɔma ni dɔrɔmɛ 8 fo ka taa se dɔrɔmɛ 10 ma an tɛ fɛn fara transport sɔngɔ kan mais n'a tɛmɛn'o kan ka se dɔrɔmɛ 10 20 ka se fo 30 jate ma donc wajibi ye fɛn dɔ ka fara transport sɔngɔ kan n'o ma kɛ fana transport tɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a ka baara la bakuruba la n b'a jaabi kɛ jaabi 3 ye jaabi fɔlɔ o ye mun ye n ye min f'i sisan k'a fɔ taji a jɔyɔrɔ belebeleba de bɛ mobili yɛrɛ baara la n'i ye mobili baara jateminɛ an ka jate dɔw b'an bolo n'an b'a fɔ ma calcul de coût d'exploitation n'o ye n'i bɛ baara kɛ ni mobili ye fɛn minnu dɔ bɛ yen n'olu bɛ don mobili yɛrɛ baara la n'o ye a musakaw ye taji b'o la tulu min bɛ kɛ moteur kɔnɔ o b'o la i bɛ boli pneu min kan i bɛ assurance min bɛ mobili kɔnɔ mobili la tile o tile u bɛ bɛn hakɛ min ma o jatew de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ o ma ko calcul de coût bakuruba la mobili baara jago a musakaw bɛ min donc n'i y'o jateminɛ an ye sɛbɛn dɔ dilanlen b'an bolo n'an b'a fɔ ko index n'o ye ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka o kilométrage jateminɛ n'an y'o kilométrage jateminɛ donc an bɛ jateminɛ dɔw kɔ n'an b'a fɔ calcul n'an y'o calcul de coût ta o tuma na an b'o tila kilo 1 sɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi n'i taara malo san yɔrɔ la san malo kilo 1 kilo 2 kilo 3 o pesé bon an fana an bɛ jateminɛ kilométrage nin b'a fɔ ko tarif par kilomètre ni marchandise don a bɛ fɔ o ma la tonne kilométrique ni mɔgɔninfin don a bɛ fɔ o ma ko voyageur au kilomètre tubabukan na donc an bɛ jateminɛ o kɛ olu kan o jateminɛ ninnu kɔnɔ donc an bɛ papier dɔ dilan o la n'an b'a fɔ o ma ko index donc n'i y'o dayɛlɛ i b'a sɔrɔ Mali ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana fɛn fɛn kɛlen bɛ k'an dalamini ni dunkabɔ b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ jate b'o kɔnɔ an bɛ taa doni ta yɔrɔ fɛn fɛn na ka na fana ani Mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛ doni ta dugu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ jate b'o kɔnɔ donc o index o b'an bolo ni gasoil yɛlɛla n'o parce que gasoil n'i ye jateminɛ gasoil de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ani bɛ essence ji jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na parce que n'i y'a ta 100 kunda a fɔ ale ye 35 ye 30 n'i ye dɔrɔn mɔgɔ ta dɔrɔn 100 i b'a sɔrɔ i ka 35 bɛ bɔ a la ka don essence sɔngɔ donc o yɔrɔ o fanga ka bon baara la donc ni yɛlɛma kɛr'o la dɔrɔn ka se fo nin yɔrɔ la a bɛnnen don an ka dɔ fara transport kan pour que e yɛrɛ bɛ tɔnɔ min sɔrɔ mobili baarakɛla i kana se ka perdre i ka baara la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yusuf kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn wulikajɔ ye hali bi ka se k'o sabati gɛlɛya n'u nana fɛɛrɛ ka tigɛ ka se k'o bali o de y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ an bɛ gɛlɛya min kuma na ala k'a to gɛlɛya in ka se k'a bila bani bolo kan n'o tɛ jamana in kɔnɔna na bi a kɛlen bɛ ɲɛnibakoro dan ye foyi tɛ yen min bɛ ka sira sɔrɔ ni maa bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ tiɲɛna ka i ka dɔn k'a fɔ ko nin ko in ka nɔgɔ jamana kɔnɔ bi jagokunda a tɛ yen fan si fɛ i ka dɔn nɔgɔ foyi tɛ yen k'a sɔrɔ anbari ko kuma bɛ ka fɔ nka ka kɔn ɲɛ kɔnɔdimi basa sɔrɔ a kɔnɔ kan san o san ni sunkalo bɛ se gɛlɛya dan de bɛ na anw ka jamana kɔnɔ na a ko nin kɛra fiɲɛ nana ɲɛsura bolo sɔrɔ sanfɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye Burama Sumano ale kɛlen bɛ ka kuluba dɔ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanbulon ɲamakala yɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka se ka kow bila u minɛ kɔnɔ la o ye kɛnɛbaya fɛ min bɛ yen n'a bɛ sigi o sigili baara sen fɛ baara ninnu tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn de la Burama Sumano yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. caman bɛ nin fɔ dɔnkili kɔnɔ nka kumaden tigɛ minnu b'a fɔ olu kɛlen don k'a faamuya wa minnu b'a lamɛn est-ce que caman kɛlen don ka faamuya sɔrɔ a la. ne yɛrɛ bɛ siya mun na ne yɛrɛ siya o ye maniya ye n siya kɔnɔ siya o ye ɲamakalaya ye o ɲamakalaya sigilen don kuma de kan
ne nyimala o kuma yɛrɛ o tiɲɛnen don anw fɛ kuma in dun ye min dilan an ka jamana kɔnɔ foyi tɛ min y'a dilan ne ko sisan fasoden bɛɛ n'i jɔda don i jɔ ne ka na kalanbulon ɲini k'a dayɛlɛ i bɛ kalan jogo siya danbe bɔkolo ani tagabolo faso ni fasodenya i bɛ kalan o de la an ka mɔgɔba minnu tɛmɛna u ye ko minnu kɛ an b'i kalan o la kalanbulon na maa si tɛ yen min b'i tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔmɛ kelen wali bɛ dɔrɔmɛ kelen sara dɔgɔkun wali kalo de a ti bɔ sanfɛ ka tun dɔnniya bɛ kalan de mɔgɔ bɛ na jeliw don an bɛ fura ɲini a bolo n dege diɲɛ fura bɛɛ min n'i ma kuma kalan i tɛ kɛ kumakɛla ye diɲɛ nasi bɛɛ min ni nasi y'i bila kuma la a b'i bila kuma lankolon fɔ la bari ma min kalan i tɛna se k'o fɔ kuma min bɛ min kɛlɛ ma fo bi ne tɛ kalanbulon wɛrɛ dɔn Mali kɔnɔ yan ni yan kalanbulon tɛ mais kɔrɔ tɛ ko dɔnni dan ye yan ye ŋaraw bɛ yen olu bɛ si ka ne kalan jango ne ka kalan bɛ yen o tuma n'i nana kalan kɛ n'i y'a dɔn i ji dira i bɛ se ka fan wɛrɛ ɲɛɲini i bɛ dɔ wɛrɛ kalan a bɛɛ tɛ yan an t'a bɛɛ dɔn nka an bɛ fɛn dɔ d'i ma min bɛ se k'a to i bɛ se ka taa fan bɛɛ i bɛ se ka kuma bonya ni majigin kɔnɔ fan bɛɛ k'i jidi i bɛ se k'o sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ an ka laɲini o ye k'a ɲini jamana fɛ u k'a don u ka kalanw kɔnɔ malgré que an bɛ min fɔ o ni histoire bɛ min sɛbɛn o bɛɛ tɛ kelen ye donc hali n'a ma don o kɔnɔ an bɛ moral ni ECM minnu kalan a ka na o cadre kɔnɔ mɔgɔw k'u yɛrɛ faamu mɔgɔw k'u yɛrɛ dɔn parce que maliyɛn ye danbe ni jogo ni tagabolo de ye. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Burama Sumano kan ye a y'a fɔ cogo min na karamɔgɔ tɛ maa min na e tɛ ban fili la fiyewu wa karamɔgɔ kalanden dan e ka dɔn e tɛ nisɔndiya ni kalandego nisɔndiya ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma nin baara minnu bɛ n'u bila l'u minɛ kɔnɔ na ɲɛta u bɛ sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye faraɲɔgɔn kulu ye n'olu bɛ wele ko an b'i kɔ o sen fɛ olu ye faraɲɔgɔn kɛ ni ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ta ni ka ɲɛsin maa dɔw ma o sen fɛ min ye Bintu Ɲani ale min y'a ko yɛrɛ ɲɛma ye ka taa bila minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye dɛmɛ sɔrɔ olu la Aïssata Kulibali olu b'u ka hakilaw di an k'u lamɛn. An b'i kɔ ye layidu ta k'a bɛ 100 familles kiti d'uma par commune minnu m'a sɔrɔ u kana miiri k'a fɔ ko a kɛra ɲanawoloma ye ou bien ko wɛrɛ diɲɛ ko bɛɛ garijigɛ de aw de garijigɛ donna la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a to san wɛrɛ dɔn ka caya ka tɛmɛ nin fana kan an b'i kɔ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ laɲini ye maliyɛnw bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min na Mali bɛ se ka développer cogo min na ka bɔ nɔgɔ la ni bɛɛ lajɛlen y'a kɛ tan a ka ca ala fɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la an b'i kɔ se nin de k'a kɛ aw ye aw fana se ye min ye k'a kɛ jamana ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya aw ye aw ka se ka Mali in dɛmɛ k'a bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. Ne nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ ka d'a kan n ye malo kilo 25 sɔrɔ ani tulu ani sukaro an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana suma ala ka jamana basigi mɔgɔ minnu y'a da an ma an bɛ dugawu kɛ ala k'u bolo mɛn a la. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye maa minnu bɛ n'olu ye a ko ɲɛma ye ka taa se min y'a sɔrɔ u y'a fɔ cogo min na nin ɲɔgɔn dɛmɛ ala ka ni sabati n'o kɛra dɔ ka gɛlɛya bɛ kuyila ala ka kɛ ten n'an bɔra ye marakalakaw fɛ yen min ye maa minnu bɛ duwalen da k'olu ni ba kɔni n'i y'a sɔrɔ marakalaba yɛrɛ lajɛ pɔn kɛrɛfɛ ye a bɛ tɔn min kɔnɔ na k'u bɛ ɲɔgɔn na nin waati n'o ye sɔmɔnɔw ye a kɔni kɛra gɛlɛya ye ko duwalen da k'u b'o dabila duwalen dara yɛrɛ ka fulu tɛna sɔn a bɛ ɲɔgɔn sama na marakalaka dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. An balle de don an di dɔɔnin anw di dɔɔnin da kabini 1947 an ka maakɔrɔbaw bɛɛ n'a ka k'a fɔ hali ni ba tɔnna dɔlendalaw ka ye tun ka dɔlen da parce que jɔ t'u bolo kurun b'u bolo o y'olu de ka hakɛ an bala min na 2020 u bala ka na fɔ an ka dɔlen da daminɛ an yɛrɛ kamana bana fo ka n'a a se faamaw ma mais min yɛrɛ digira an na kosɛbɛ faamaw b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yan k'a ta pɔn na 1 kilomètre ka n'a a bani n'a baba fɛ o man ka mɔ interdit o dun mɔ don o don. Ndwale bɛ da marakala yan kabini baraji kire waati Ndwale da fana ye laadala ko ye maintenant an nana bali ka mun ye san 2 in kɔnɔ ko batigiw n'o ye sɔmɔnɔw ye olu de ko Ndwale tɛ da ka ba la kɛlɛ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ anw fana ko anw bɛ retraite la dɔw yɛrɛ tɛ baara la koyi mais anw an bɛ Ndwale min da an tɛ jɛgɛ feere an tɛ jɛgɛ jago kɛ an b'a kɛ an dahirimɛ ani farikolo ka kɛnɛya an y'a dabɔ o kama. ba dɔ tɔn da o ye kɔrɔlenko ye anw fɛ yan nɔ Tiramo papier t'a la fosi t'a la bɛnkan de don a bɛ fɔ ko ba donna tɔn la balamaw k'u ka mun k'a cogoya la an yɛrɛ b'an ka douane da cogoya la mais depuis 2020 an nana se yɔrɔ dɔ la ma finna tɔ laban nana kɛ mais ko a kana chambrage bila la a kana taa bila foyi fɛ ma finna kunna an jɔlen tora an n'u ka laada ye fɛn min ye mɔgɔ o mɔgɔ ma finna n'i to o fɛn fasugu la ma finna i ɲɛnajɛla ye fɛn jumɛn ye dugu yɛrɛ kɔnɔ o ye ka taa danga la ni ma t'i ko i bɛ taa i ka fini ko ou bien i bɛ taa douane da. mais u y'a yira n na ko Ndwale tɛ da u ka ba la u ta u ka ba ye ko Ndwale tɛ da la anw ye woro tigɛ k'a da fura la
ka woro tigɛ k'a da fura la k'u taama ka taa an bolo k'a da kɔ k'a f'u ɲɛna u ka sabali u ma sɔn ka taa dugutigi fɛ u ka sabali u ma sɔn ka taa dugu maabaw fɛ u ka sabali u ma sɔn maintenant an yɛrɛ nana faamuya k'a fɔ n'u tɛ sabali fɛ an fana tɛ se k'an sigi ka ɲɛ k'olu ka ba k'u sago ye ko anw sago t'a la n'olu sago bɛ ba la Mali ba de don anw fana sago b'a la anw fana ye maliyɛn de donc maintenant m'a ɲini faamaw fɛ u ka wuli k'u jɔ sɔni tasuma ka mɛn k'i b'a fa a fa sɔnna ka mɛn. Ni tun ye maa dɔw kan ye u yɛrɛ kɛ fɔ la ni fanga ma jɔ a jɔyɔrɔ la ko la n'a bɛ kɛ min ye k'o bɛ kɛ ko ye komi n'a tɛna dugumala an bɛ dugawu kɛ ala kana suma bɛnɲɔgɔnya ala k'o sabati nin bɛɛ y'i ta ye o kan ka fɛn bɛɛ ɲɛ maa ye yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabata kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye misiri dɔ ye misiri bɛ n'i y'a sɔrɔ duwanzana nafaji misiri kɔni n'a datugulen kun don san saba gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ alimami ni kɔfɛma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u kun kɛlɛla u bɛɛ kun minɛna ka kaso kɛ nka o kɔfɛ u tilala ka na sigi ka fɔ ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma misiri yɛrɛ a dayɛlɛla yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛma min bɛ commune 1 na nin waati na n'o ye Mamadu ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Sise commune 1 n'o ye sigida fɔlɔ ye o Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmɔgɔ bɛ ne bolo nin waati na. Mamadu Sise an ye kunnafoni sɔrɔ misiri min bɛ yen n'o bɛ Dubanzana nafaji n'a misiri bɛ wele ko Danbele ka misiri fɔɲɔgɔnw kun kɛlen bɛ ka misiri k'a datugu ko nin waati na ko wulikajɔ kɛra ka se ka misiri k'a dayɛlɛ a ko kɛra cogo di. Kulubali i y'a fɔ cogo min na a kɛra ten sitanɛ bɛ don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ ka laɲini ye kelen ye a bɛ san 3 ɲɔgɔn bɔ Danbele ka misiri ni misiri tɔgɔ bɛ wele ko Dawuda Danbele ka misiri mankan donna alimami ni a kɔfɛselibaga dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o sitanɛ ka baara ye an ka wulikajɔ fɛ alhamdulilayi rabbil alamin tarata don bɛn kɛra la ayiwa an jɛra ka taa seli fana seli ye ka misiri dayɛlɛ ni fan fila bɛɛ lajɛlen ka jɛn ye ani ka yafa ɲɔgɔn ma ani ka ɲɔgɔn mago to ani ka jɛra k'a fɔ ni ala sɔnna ma ni ɲɔgɔn na wɛrɛ tɛna kɛ misiri kɔnɔ tuguni o ye hɛrɛba de ye ni an ye o sɔrɔ ni laɲini kɔnɔna na inshallah. Misiri datugulen a kun ye kunda joli kɛ k'a sɔrɔ a datugulen don. A san 3 ni kalo damadama de ye nin ye a datugulen don nka alhamdulilayi rabbil alamin kuma n'o ye alimamu ka tɔnba ye o ka mɔgɔ dɔw ka fara Haut Conseil mɔgɔ kan ani an ka maire-ba n'o ye Amadu Togo ye an bɛɛ de ka farala ɲɔgɔn kan nin baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na fo ka taa se an ka procureur minnu bɛ commune kiiritigɛlaw an sera nin bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ ka cɛsiri de farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ sababu ye misiri ka se ka dayɛlɛ an bɛɛ y'an seko kɛ deliliw la kabini mɔgɔw dusu bɛ ka bɔ fo ka taa ayiwa kuma alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ yɔrɔ min na bi kumakanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ laɲiniw sabatira mɔgɔw yafara ɲɔgɔn ma alimami selila ni mɔgɔw ye seli fana na alhamdulilayi mankan ma bɔ a la an ye laɲini min sabati a bɛɛ sabatira. Mankan tun bɛ sen na fɔlɔ n'o tun ye ɲɔgɔnfahambaliya ye n'o de tun y'a to ni misiri kɔnɔ n'a datugulen kun don nin waati in na ni ɲɔgɔnfahamiyaw nana kɔnɔna na a kɛra alimami kelen min ni o tile la o alimami kelen de b'a la ka maaw seli hali sisan wa. Kosɛbɛ Kulubali sitanɛ ye fɛn ye n'a donna hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kuru caman don a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye i bɛna fɛn caman kɛ ayiwa sitanɛ tɛmɛnen kɔ i bɛ nimisa fɛn min na o hukumu kɔnɔna na n'an y'a lajɛ kabini kira ka sahabaw sitanɛ de don ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se ɲɔgɔn fagaw yɛrɛ ma n'i bɛ ala nɔfɛ ka ban dɔrɔn i ni sitanɛ tɛ fara o hukumu kɔnɔna na alimami kelen min ni ayiwa ale de tun b'u seli san 3 ni misiri datugula ka alimami min to ye o alimami kelen n'o yɛrɛ de ye Dawuda Danbele kelen ye ale de nana ka n'u seli tuguni alhamdulilayi rabbil alamin nka Dawuda Danbele ye kaso kɛ nin kelen sababu la fan dɔ in fana mɔgɔw ye kaso kɛ tuguni fo kasoba mais nin bɛɛ an ye nin bɛɛ bila sitanɛ kun wa nin bɛɛ ko k'u yafara u ye min kɛ ɲɔgɔn na bɛɛ k'u yafara o kumana o de nisɔndiya b'an na bi kosɛbɛ an bɛ ala kɔni fo ka ala waleɲuman dɔn k'ala de barika da ala min sera ka nɔgɔya ma an ka se ka kuma silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn kelen na walasa fitinɛ min bɛ a ka se ka da. An bɛ dugawu kɛ yarabi la Mamadu Sise a y'a fɔ cogo min na bɛnɲɔgɔnya o min bɛ a kɔnɔna na ala k'o kɛ ɲɛta ye n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Etienne fa Kaba Sisogo ale minɛnen bɛ k'a kɛ kasoladen ye o minɛni kɔnɔna na kunungo kiiri baaraw sigira sen kan o sen fɛ u kɛla k'a kiiri ni k'a torin ka taa tuguni min y'a ka lafasalikɛla ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ibrahima Marifu Sako ale ko bɛn kɛra kan an ka lamɛn. Etienne minɛna de k'a ye kumaw dɔw fɔ kuma minnu bɛ wolomali kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na kutuba la article 58 code pénal o b'o de kɔnɔ ka kumaw fɔ mun bɛ jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na k'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na a ko Noël don n'o ye chrétienw ka fête ye u bɛ concours organiser k'a bɛn Noël ma ko chrétienw bɛ jamana na maliyɛnw ko bɛnnen tɛ parce que a bɛnnen tɛ mun na silamɛ si tɛ fɛ i ka taa concours kɛ sunkalo seli don Ramadan don mɔgɔ si t'a fɛ ka taa concours kɛyɔrɔ la seliba don a tɛna mɔgɔ si hakili la Mali la k'i bɛ concours organiser seliba don de la même façon concours man ka organiser chrétienw ka fête don a y'o de fɔ o fana o ye tiɲɛ de o ye ka mɔgɔw tugu de wa o ye ka mɔgɔw fara de o kun ye de ka bɛɛ kɛ kelen ye
ka kelenya sinsi jamana kɔnɔ ka bɛɛ kɛ kelen ka bɛɛ hakɛ tanga o y'o de a ko fana ni maa min bilala service min ɲɛmɔgɔya la i kana i ka mɔgɔw dama ta n'a fɔ premier ministre par exemple ɲorokaw dama i ka mɔgɔ bɛ ɲoroka a bɛ marakakanfo la lantɔn i bɛ maa ta a bɛ o ye ni maa min tɛ o mɔgɔ façon min o tɛ sɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ la k'o fana ka dabila o ye ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na de wa ou bien o ye ka kɛlɛ kɛ de bɛɛ ka kɛ kelen bɛɛ ka kɛ kelen surtout devant les services publics de l'État an ka constitution yɛrɛ y'o de fɔ bɛɛ de ye kelen concours la recrutement na Mali baara la maliyɛn den bɛɛ de ye kelen y'a la maa kelen man ka t'a la ko parce que k'i bɛ marakakan fɔ i bɛ kɔrɔbɔrɔkan fɔ i bɛ sɔrɔ a kan a y'o de fɔ malheureusement on est en dictature a ko an ka fɛn wele o tɔgɔ la quoi an bɛ dictature de la sisan parce que premier ministre se ka ta tɔgɔ ma mun bɛ yen mun ma da premier ministre kɔrɔlenw kan premier ministre bɛ ta tɔgɔ ma mɔgɔ t'a nɛni mɔgɔ t'a juguya mais n'a ye wale min kɛ n'a man kan a kan ka mɔgɔ ka se ka ta tɔgɔ ma fɔ fɔ k'o de ye démocratie ye n'o tɛ kɛ jamana mun kɔnɔ mun bɛ kɛ yen n'o tɛ kɛ jamana mun kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ n'a ye fɛn min kɛ o bɛ se ka fɔ premier ministre ka tɛ nɛni a bɛ bonya mɔgɔ bonya t'a la ni bonya ka kan mais n'a ye min kɛ o bɛ fɔ premier ministre bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a man kan k'o kɔrɔ de ka maliyɛnw kun kari ɲɔgɔn comme si n'i ye dɔ ko premier ministre ma o ka di maliyɛn dɔ ye ni c'est pas bon a ko sukaro kilo sɔngɔ ye nin ye sariya jumɛn b'o kɔ Mali la ko sariya tɛ yen sariya foyi tɛ Mali la min ko mɔgɔ kana fɔ ko sukaro kilo sɔngɔ yɛlɛna o tɛ yen k'o fɔra i ti man ka minɛ o la i man ka minɛ o la mais Mali maa min y'o kɛ politiki fɛn ye k'i b'o ta ka mɔgɔ minɛ ko parce que a bɛ ka mɔgɔ kun kari ɲɔgɔn na o tigi nana ni fitina ye ensuite a ye fɛn minnu fɔ a bɛɛ tiɲɛ a ye fɛn dɔ de fɔ yanni sanction kana ko ko attention ko an bɛ ka taa ka tara sanction ma an ka fɛn bɛɛ kɛ sanction in kana bin Mali kan parce que sanction in man ɲi n'a binna kan dɔrɔn hali ni gɛlɛya ma na fɛnw da bɛ gɛlɛya automatiquement k'a kɛ hali gɛlɛya tɛ a y'o fɔ yanni sanction ka bin sanction binnen a ko a ye étude dɔ kɛ mun y'o yira k'a fɔ sanction prononcée la dɔrɔn k'a sɔrɔ sukaro ko dɛsɛ tɛ yan tulu ko dɛsɛ tɛ yan ciment ko dɛsɛ tɛ yan sur le marché n'o ye dɔ fara commerçant ye dɔ fara a b'a ko effet psychologique commerçant ye dɔ fara fɛnw prix kan k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ a bɛ komi sunkalo sera mɔgɔw bɛ fɛnw fara fɛnw prix kan k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ sukaro bɛ fan bɛɛ fɛ mais u b'a prix la yɛrɛ parce que la demande est forte a y'o de fɔ a ko ni sanction binna mɔgɔw bɛna se ka fɛnw san mɔgɔw bɛ siran n'o kɛra dɔrɔn fɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛ sanction binnen a ye enquête kɛ c'est un enseignant écoledenw b'a bolo a ye enquête kɛ sugu la a ye prix minnu sɔrɔ a y'u publier o bɛ se ka kɛ ko i bɛ ka jamana lawuli min ka tɛ tan ni kelen o y'a kiri jaabi ye an dalen b'a la a dalen jiyan a tɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la cɛ ma foyi kɛ. an balada k'a fɔ ni tun ye Marifu Ibrahim Marifu Sagoni tun yale kan ye ko jalagili kɔni taara ka ɲɛ san ma ko ne jateminɛ ko Etienne tɛ i ka dɔn Etienne ye kuma min fɔ ko kuma min don n'a ti dangari foyi la ko nka k'a kɛlen bɛ bi jamana in k'a kɛmɛ dictature de a ka fɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛnɲɔgɔnya ni k'o sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ sunkalo 13 ye bi ye su in na ye 14 su ye Maliki Danbɛlɛ o nafila an ka lamɛn. sunkalo su 14 an b'o de la a nafila ye jɔko 8 de arakan kelen kelen bɛ fatiha kala k'o ban ka idaja nasrullahi kala fo ka taa s'a laban na siɲɛ 7 ka kulu wallaw kala fo ka taa s'a laban na siɲɛ 7 i mana fila kɛ i bɛ salam bila i mana fila kɛ i bɛ salam bila i mana fila kɛ i bɛ salam bila salamu mana bila sa i bɛ sɔrɔ ka dugawu k'i yɛrɛ ye o dugawu de filɛ nin ye Allahumma la tu'akhizni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawat ولا تجعلني غرضا للبلايا والآفات بإذك يا إذ المسلمين ودغو بمنanga fle ode ala ikana ne mene terende ko ani talona ko olu manzete muna ninzungalo ingonnana ala ika ne boroto ka bo filla jurmo ni terende jurmo ni jurmo bela jelema ala ikana ne ke lajiniye kana balaw ani toro ko ma ninzungalo ingono ala iko ke ala mi ne muslimu islamu bunya bai o niye shutanana anavla ana adugoyi alaka ani sawaba be amaloran ka foni tu Maliki Danbɛlɛ kan ye a fara cogo min na kalo alaka time ko ɲuman yirana musaka kulu bɛlɛlen nɔgɔya n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. an karamɔgɔ an taga Ukraine jamana kan ka sanga ni Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ daminɛlen ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na Irisi jamana kuntigi bɔra k'a jira ko a ka kɛlɛcɛw ma k'u k'u teliya kɛlɛ in fɛ kosɛbɛ a y'a jira fɛnɛ ko kabiri kɛlɛ in daminɛla k'ale ka sɔrɔlasiw sera ka mɔgɔ 21 ɲɔgɔn de faga jamana in kɔnɔna la wa fɛnɛ ko kɛlɛ in ka tɛna jɔ n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan ni dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na Nigeria marabagaw y'a jira ko nɛgɛjuru sira miliyɔn 72 ɲɔgɔn ye o de tigɛ ka sanga ni san kelen ni kɔ ye bi k'u tun y'a ɲini nɛgɛjuru sira tigila
ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka taga u tɔgɔ sɛbɛ u ka cakɛdaw la nka ko o bɛɛ n'a ta k'u banna ka taga u tɔgɔ sɛbɛ k'o de kɛra sababu ye o de nana ni nɛgɛjuru sira tigɛli ye n'an bɔra an taga Faransi jamana kan ka sanga ni jaabi kunfɔlɔw ye Faransi jamana ɲɛmaya kala ta jaabiw la Emmanuel Macron ani Marine Le Pen k'olu de ye sebaya sɔrɔ kun filanan tali k'o bɛna kɛ ni avril kalo tile 24 na nka ni waati in na politiki tɔn caman k'olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ k'u ye juru minnu ta ko o sarali k'o bɛ ka kɛ baara ye ni waati in na n'an bɔra an taga Niger jamana kan a jirala kunu araba ko polisilaka maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na k'u to u ka baaraw senfɛ Niger ni Burkina Faso dancɛ la maa 16 ɲɔgɔn ko olu fɛnɛ joginna an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni k'olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ Umu Danbele i y'a fɔ cogo min na jamana an yɛrɛ kɛ jamana ka taa se jamana wɛrɛw ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna basigi lafiya se masaramani ye ala k'an bila badabada lafiya minɛ kɔnɔ ni ala sɔnna sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kalo in ala ka timɛko ɲuman yira na gɛlɛya a b'an ka jamana kɔnɔ bi ala ka nɔgɔya a ka fiɲɛbɔda ni ko kan ye jamana in kun bɛ nɔgɔya min kan ala ka sabati joona joona k'an ka jamana basigi